لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. أمي الله سبحانه وتعالى فو كبركة بجمعنا أنا إميشن نوي مدرسة نور الهدى وكلامبلو abe boli jimene ka adamadenw u bɛ se k'u ka hiji u bɛ se k'an ɲɛdɔn cogoya min na hiji bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔw bolo cogoya min na. O kuma agence Nurul Huda a ye ni émission in sigi Nef TV o jabaranin ka mɔgɔ sɔn ka silamɛw kunnafoni, mɔgɔ sɔn ka maa minnu b'a fɛ ka taa hiji la walima k'u ka maa bila ka taa hiji la ka se k'u kunnafoni hiji baaraw la, hiji kɛcogow la, hiji labɛnw na kabini Mali la yan nɔ yan'u ka se Magan. N'u sera Magan fɛnɛ mun de b'u ɲɛ Magan, u kan ka labɛn jumɛn de sabati ka taa Magan. Ni Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna ma dɔɔni dɔɔni an bɛ kunnafoni di alisilamɛw ma kɛrɛnkɛrɛnyala Nurul Huda agence hiji denw ka se ka kunnafoni di u ma u ka hiji baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na. An ka walanda tɛmɛnenw na alhamdulillah an y'a yira k'a fɔ adamaden ayiwa n'i bɔra yan nɔ ka taa Maka i kan ka mun de baara, i kan ka baara jumɛn de kɛ. An da sera o caman ma i n'a fɔ zikiriw b'a la, duwawu b'a la, kuranɛ kalanw b'a la, ani hijiden yɛrɛ i k'i kɔ don ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma fo n'a kɛra Allahu subhanahu wa ta'ala a kosumani ye. Hijiden fɛnɛ i kana sɔn i ka wagati ka tɛmɛ i kan k'a sɔrɔ i ma nafa dɔ sɔrɔ, i m'i ka wagati tɔnɔ bɔ, k'a sɔrɔ i m'i ka wagati i ma se ka ayiwa nafa sɔrɔ a la. An y'a yira k'a fɔ alhamdulillah ni Allahu subhanahu wa ta'ala y'a nɔgɔya anw ma hijidenw u tɔgɔw sɛbɛnnen kɔfɛ ayiwa bolociw kɛlen kɔfɛ pasiparuw labɛnnen kɔfɛ formation bɛɛ lajɛlen o kelen ko u kunna o kɔfɛ ni Allahu subhanahu wa ta'ala sɔnna ma n'an bɔra Mali la nɔ agence Nurul Huda a n'a ka hijidenw u bɛ fɔlɔ yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ min na o de ye Madina ye. Madinatul Munawwara, Madinatu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam o ye duwawuta yɔrɔ dɔ ye, o ye mashaa'ir dɔ ye, yɔrɔ barikama, yɔrɔ nafama, duwawukɛ yɔrɔ caman a min bɛ Madina alisilamɛw mɔgɔ si t'a jate dɔn ni Allahu subhanahu wa ta'ala tɛ. O kuma hijiden kan k'i labɛn n'an bɔra Mali la nɔ an bɛ se dugu fɔlɔfɔlɔ min na o dugukolo in ale de ka fisa ka tɛmɛ dugukolo bɛɛ lajɛlen kan, a duwawu bɛ minɛ ka tɛmɛ dugukolo bɛɛ lajɛlen kan, o de ye Madina ye. An y'a yira k'a fɔ Madina fantan naani bɛɛ lajɛlen alakira ko sallallahu alaihi wa sallam Allahu subhanahu wa ta'ala ye barika don a la. N'i donna Madina i k'i hakili to Madina saniya la, n'i donna Madina i k'i hakili to Madina bonya la, n'i donna Madina i k'i hakili to a la k'a fɔ i ni alakira sallallahu alaihi wa sallam ayiwa a kɛra sigiɲɔgɔn de ye. O de la an ka alimami dɔ tun bɛ yen n'o ye an ka alimamiba ye al-Imam Malik bun Anas radiyallahu anhu ala ka jɛn ka bɔ a n'a ma. Ale ka limaniya a n'a ka ala dɔn a n'a ka ala ɲɛsiranya o sera degré min ma alisilamɛw alimami Maliki y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ. Ale kun sigilen don Madinɛ bari a bangena Madinɛ a kalanna Madinɛ. Madinɛ kɛra a sigiyɔrɔ ye, i y'a faamu. A ye tabi'unaw ye ayiwa n'o ye sahabadenw ye ani sahabamɔdenw alimami Maliki yɛrɛ y'o dɔ ye mais ale y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ a sennaŋolon de bɛ tagama Madinɛ dugu kɔnɔ. Ko parce que alakira dalen don Madinɛ dugukolo jukɔrɔ, alakira dalen don dugukolo min jukɔrɔ ale ka tagama ni samara ye o dugukolo sanfɛ. alimami Maliki ka limaniya ser'o ma, a ka ala dɔn ser'o ma, a ka ala ɲɛsiranya ser'o ma. N badenw nin yɔrɔ ninnu fɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye
i k'a dɔn k'a fɔ i taara dugu min na i k'a valeur dɔn i k'a dɔn duguba de don ani dugu tɔw tɛ kelen ye. Alakira ko sallallahu alaihi wasallam ali adamaden i kana daji tu Madinɛ bɔlɔnkɔnɔnaw la a n'a sirabakannaw la a k'i kana ɲaman fili Madinɛ a ko hali Madinɛ yirisun Alakira sallallahu alaihi wasallam k'i kana tigɛ hali yiri furabulu i kana tigɛ k'a bila. Nin bɛɛ lajɛlen ɲininen don hali bin k'i kana bɔ Madinɛ i ka Madinɛ bonya segin a ma i ka Madinɛ i ka saniya segin a ma. An da sera an ka émission tɛmɛnenw na an ko Alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a ka misiriba o bɛ Madinɛ n'o ye Masjidi Nabawi ye. Misiri min n'i donna a kɔnɔ i hakili bɛ jigin fɛn min na o ye alijinɛ de ye. Siga fɛnɛ t'a la alijinɛ de don. Parce que rawdatun min riyadil janna alijinɛ nɔgɔforo min ni Alakira da sera a ma sallallahu alaihi wasallam ko alijinɛ nɔgɔforo k'a bɛ dugukolo sanfɛ ni mɔgɔ min n'i sera yen k'a bɛ n'a fɔ i donna alijinɛ nɔgɔforo dɔ kɔnɔ o bɛ Madinɛ misiri de kɔnɔ an b'a fɔ min ma ko rawda. Alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam k'a bɔ a ka so dukɛnɛ la ka na a seli yɔrɔ la a ko ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna a ko ka bɔ ale Alakira ka so la ka na a ka seli yɔrɔ la a ko kɛnɛ min bɛ yen a ko ye alijinɛ o y'a nɔgɔforo dɔ ye. I t'o sɔrɔ diɲɛ misiri si kɔnɔ i t'o sɔrɔ diɲɛ dugu si la i t'o sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ si la alijinɛ nɔgɔforo bɛ yɔrɔ min na fo n'a bɔra Madinɛ a bɛ Madinɛ misiri de kɔnɔ o ye duwawu ta yɔrɔ dɔ ye an da ser'o ma san o san an n'an ka hijidenw a cɛ a n'a muso an bɛɛ lajɛlen an bɛ don rawda kɔnɔ an bɛ se ka heure 1 heure 2 heure 3 walima ka bɔ selifana la ka taa lansara walima ka bɔ lansara la ka taa fitiri la walima ka bɔ fitiri la ka taa safo la nin bɛɛ lajɛlen ye don wagatiw ye kuma dɔ la dugutila fɛ 1h du matin 2h wagati ninnu ka se 3h ma an n'an ka hijidenw bɛ na an bɛ don rawda kɔnɔ fo ka taa se fajiri selili ma. Alhamdulillah an ye tali o tali kɛ Madinɛ insha Allah ni Ala subhanahu wa ta'ala sɔnna ma Ala ya rawda doni Ala y'a nɔgɔya agence Nurul Huda a hijidenw bɛɛ lajɛlen ma a bɛ se ka ɲininkali kɛ seere caman bɛ an na o la. A silamɛw fana tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ barikama dɔ fana u b'a fɔ ma ko babu salam an da ser'o fana ma foli bɛ bila Alakira la yɔrɔ min na sallallahu alaihi wasallam n'a yɛrɛ kaburu bɛ yen nɔ a yɛrɛ dalen don yen n'o ye salamu alayka ya rasulallah Alakira dalen bɛ yen Sayyidina Abubakar dalen bɛ yen salamu alayka ya khalifata rasulallah Abubakar Siddiq salamu alayka ya amir al-mu'minin Umar ibn al-Khattab o fana yɔrɔ barikama dɔ ye o fana bɛ Madinɛ misiri kɔnɔ u b'a fɔ ma ko babu salam. O kuma an b'o fana yira an ka hijidenw na Jibrilayi fana n'a kun bɔra sankolo la n'a bɛna Ala subhanahu wa ta'ala ka ci fɔ Alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jibrilayi kun bɛ don da min fɛ o fana da bɛ yen u b'a fɔ ma ko babu Jibril. Nun bɛ yɔrɔ barikamaw ye nun bɛ duwawu ta yɔrɔw ye a tɛ i n'a fɔ k'i jɔ nin yɔrɔ ninnu ka duwawu ta ko yɔrɔ yɛrɛ ko don dɛ yɔrɔ ko tɛ Ala de ye yɔrɔ in bonya nka i b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ ni yɔrɔ in bonya de n'o ye rawda ye ni yɔrɔ in bonya ye n'o ye babu salam ye ni yɔrɔ in bonya n'o ye babu Jibril ye n'a bonya hɔrɔnma kɔsɔn Ala subhanahu wa ta'ala k'i ka duwawu minɛ n'o tɛ yɔrɔ yɛrɛ ko tɛ dɛ nka Ala subhanahu wa ta'ala de y'a bonya ni Ala ye fɛn o fɛn bonya o bonya ni wajibi ara silamɛ bɛɛ lajɛlen kan o tɛ se ka kɛ haramu ye o tɛ se ka kɛ bidiya ye o tɛ se ka kɛ makruhu ye parce que i tɛ ka fɛn in bato dɛ Ala subhanahu wa ta'ala min ye fɛn in bonya e bɛ ka ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ ni a ka hɔrɔnma yɔrɔ in de ye Ala subhanahu wa ta'ala k'i ka duwawu jaabi o kuma Ala ka hakili ɲuman d'an ma Ala ka faamuya d'an ma o kuma n'an bɔra yen nɔ fɛnɛ bakiya bɛ yen o fana ye Madinɛ kaburudonba ye Alakira sallallahu alaihi wasallam a n'a ka sahabaw bɔlen Maka n'u taara Madinɛ ayiwa mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min sara o de ye Alakira ka sahaba ye n'o Usman bun Maz'um ye Usman bun Maz'um ale de kɛra sahaba fɔlɔfɔlɔ ye min fatura Madinɛ dugukolo sanfɛ ni Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye yɔrɔ dɔ ɲini n'o ye Bakiya Karakadi o de ye Bakiya kaburudon ye a bɛ misiri kɔrɔnfɛla fɛ ale de fɔlɔ kaburu don Ala subhanahu wa ta'ala Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye tamasiyɛn k'a la a ko n'an ka mɔgɔ min fatura a ko an bɛ n'o don nin kɛrɛfɛ o de kɛra kaburu don Alakira ka sahaba 10,000 olu de dalen don Bakiya ka fara Alakira yɛrɛ furumusow kan ka fara Alakira denw kan a cɛman a n'a musomanw ka fara Alakira a tɛnɛmusow kan ninnu bɛɛ lajɛlen dalen don Bakiya a silamɛw o kuma an bɛ taa o fɛnɛ ziyara fɛnɛ kɛ ka foli bila Bakiya kaburudon mɔgɔw fɛnɛ na ka duwawu k'u ye mais an tɛ duwawu ɲini u fɛ a silamɛw n'o bɔra an y'a yira a la fɛnɛ ayiwa ziyara kɛ yɔrɔ caman o de bɛ Madinɛ an y'a fɔ a ye Kuba misiri bɛ yen misiri fɔlɔfɔlɔ min jɔra dugukolo sanfɛ i y'a faamu o de ye Kuba misiri ye an bɛ taa yen fɛnɛ
masjidi khiblatayni koron fula misiri be sabwatul masajidi be no masjidul fatihi masjidul juma o fana be masjidul ijaba no jo jabi misiri o fana be aslamo émission na tawla amina nin kilengelen bela jelen ta togoma kanin bela jelen wala aywa anye masjidin nabawi amma wala arawda fana ala kira min fo ala ni allah subhanahu wa ta'ala sona nga émission na tawla amunu wala ani babu salam ani babu jeru ani bakiya ani kuba misri ani koron fla misri ani misri wolon fla no e masjidul fatihi ani masjidul ijaba nunu bela jelen bunya asorla chugo amina o horoma sorla chugo amina ni allah subhanahu wa ta'ala sona ma anga émission na tawla amina nunu bela jelen wala ani mazra tamaro foro min be no ni ala kira duwo ke atamaro la nu ba fama ko ajwa nunu bela jelen be madina masjidul bilal sayyidina bilal ga misri o be madina sayyidina abubakar aga misri be madina sayyidina umar ga misri be sayyidina usman ga misri be sayyidina ali o ka misri be nin bela jelen be madina ta ga laje ziyara min ta ga madina aywa madina alhamdulillah ayro barkama o de ka cha alislamo kuma ma nyini allah subhanahu wa ta'ala fe nyina hiji jama ya rabbi ala ka anyi ala on yara munu fana gidu ya on almamu ya fana be do nyini lamen kala fe an islam bela jelen fe afana ga do ka anyi kene yala ani famu yala ani courage la ani liman yala ala ko di anni aw bela jelen marsilamo muslima no boray ako an yastaghila bid du'a fi kulli mashairin hiji din kan yi tesri du'a la yoro barkama bela jelena nga ayira do ta tawama min mashairillah ina fa allah subhanahu wa ta'ala ka yoro barkama ke arafa ina fa arafa mash'arun min mashairillah arafa ya allah subhanahu wa ta'ala ka yoro badi aka yoro barkama du لقول النبي صلى الله عليه وسلم خير الدعاء دعاء يوم عرفة أكو دعاء من نود بمنه نود كفسا هجي دينغا دعاء بلا جلين نود بمنه كتم هجي دينغا دعاء بلا جلين أودي عرفة دعاء كما سلام أكادون أفو عرفة على كراك حديث على أكو الحج عرفات أكو هجي يرى عرفة دي هجي دين جيبسيغا كي ika fen bela jelen ko walma dlan chugo bi sega soro hijide nga bara bela jelena ni fili yi soro walma ni nyine na yoro ko dlan chugo bi soro bela jelena ya fa bi sega ke abela jelema funa bor arafa la hijide ngone ni ma arafa soro do la hajja laka iga hiji tiye de bi sega kandi wasala kirawo de fa ga hadisa jelena ko al hajju arafat ako hiji yere de arafai wa du'a inda arafa mustajabun ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ako duwo do be ke arafa ako ajabilindo ako duwo do be ke arafa adwo bela jele minanendo ana ala kira ga disala sallallahu alaihi wasallam ako arafa duwo mingafsa arafa duwo bela jele nyi ale muhammad sallallahu alaihi wasallam ani nabi mamunun temena ka ko ale nye ako arafa duwa la ko min afsana bay ode la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيدك الخير وهو على كل شيء قدير اسبت لك لك حديث على اكو علي محمد صلى الله عليه وسلم ان النبي محمد تمنا كاكو علي ني اكو دو من غبس عرفه دو بلا جلين اوديني لا اله الا الله اكو مشتين الا الله فنكر الله سبحانه وتعالى له الملك وله الحمد اكو فنا اني تانو وبي الله سبحانه وتعالى دي بلو yuhyi wa yumitu ala de be ma nyenmaya ala de be ma fatu ako here bela jileni be allah subhanahu wa ta'ala bulu wa huwa ala kulli shay'in qadir allah subhanahu wa ta'ala de be se fem bela jilena okuma arafa duwula duwo mi ngabsana bela jileni odeni odela kabini malila kabini mani toko sebin do mina wal mani nani ga mogota se do mina anga gid pelerana ibasro nin duwo imbala parce que duwo do be olu wajibi yeleno ayo mauma ni bitam maga ikijija iko do nunu iko lokala ko don rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ubala la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu
yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir o fana bala labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak kuma nin duwoyi fo ka taa se duwo wɛrɛw ma a ɲininen do magantala bɛɛ fɛ hijiden kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ i k'i jija i mana dɛsɛ cogo o cogo i k'i jija nin duwawu damadɔ ninnu ayiwa i k'olu ɲini k'o dɔn kana hakimu bun hizam yakifu bi arafa wa ma'ahu 100 badana mukalladatan wa 100 rakabatin fayatiqu rakikahu فيضج الناس بالبكاء والدعاء يقولون ربنا هذا عبد قد آتك عبيده ونحن عبيدك فآتك رقابنا نينا نالك رقا حديثة لا مي حديثة لك لأودي حكيم مي هزام دين أكو حكيم مي هزام دين أكو نالكم ترمكا أبي جو عرفة كنكا وباصر نغمك كمي بابولو ani jon kɛmɛ n'a y'i jɔ arafa kɛnɛ kan a bɛ ɲagamɛ kelen da a b'o bɔrɔn a b'o kantigɛ a bɛ jon kelen a b'o kan hɔrɔnya a b'a fɔ karisa n y'i kɛ hɔrɔn ye n'a b'o baara in na mɔgɔw bɛn'u jɔ k'a lajɛ mɔgɔw bɛ kule u bɛ kule ala ni kasi ye ani duwawu ye u bɛ ala wele u b'a fɔ ala n'i y'i ka jɔnba dɔ ye dɛ n'o ye hakimi ye min hizamin den ye ala i ye se d'a ma dɛ a b'i ka ɲagamɛnw bɔrɔn a b'i ka jɔnw kan hɔrɔnya ala m'a ɲini fɛ anw fana ye ala ka jɔnw de ye i k'an kan hɔrɔnya asilamɛw o kuma arafa kɛnɛ kɛ alhamdulillah ni mɔgɔ min ni ala ye hiji nɔgɔya ma n'i sera arafa i bɛ kabako de ye dɛ mɔgɔw bɛ saraka minnu bɔ yen mɔgɔ minnu bɛ u bɛ hinɛ min kɛ fantanw na a jiw a n'a dumuniw conteneur ermorku conteneur de bina jɔ mɔgɔ si t'a da dɔn kabini sɔgɔma yani arafa kɛnɛ ka dun fo ka taa se tile binni ma wallahi i b'a ye kɔngɔ tɛ mɔgɔ minɛ arafa minɔgɔ tɛ mɔgɔ minɛ arafa k'a sababu kɛ hidiya minnu bɛ bɔ ayiwa arafa kɛnɛ kan ni hadisa in o b'o misaliya da an ma kala abdullahi ibn mubarak ji'itu ila sufyan الثوري عيشة عرفة وهو جاس على ركبته وعيناه تزرقان فالتفت إلي فقلت له من أسوأ هذا الجمع حالا قال الذي يظن أن الله لا يغفر له ni hadisai Abdullah ibn Mubarak alladhi hadisai lak ali ako Arafat keneka mamna ni Arafat duna ale tara balmaka ino Sufyan al-Thawri Arafa wulada fɛ yani tile ka bin a ɲɔngirilen do a kumire kan jibe ka bɔ a ɲɛkisɛ fila la a y'i kɔfilɛ k'ale lajɛ ale y'i kanto a ma a ko ya Sufyan a ko maa jumɛn de bɛ n'o de lahalaya ka jugu ka tɛmɛ hijiden bɛɛ lajɛlen kan bi a ye Abdullah ibn Mubarak jaabi a ko maa min bɛ n'o ka lahalaya de ka jugu ka tɛmɛ hijiden bɛɛ kan o ye maa min kɔnɔ ko ala tɛ yafa ale ma a bɛ maa min kɔnɔ ko ala tɛ yafa ale ma Arafa kɛnɛ kan a ko o de ye tigilamɔgɔ lahalaya de ka jugu bi ka tɛmɛ hijiden bɛɛ lajɛlen kan o kuma silamɛw ni ala ye Arafa kɛnɛ kɔni n'ala y'a nɔgɔya i ma dɔrɔn i hakili sigi k'a fɔ i ka hiji a minɛna i hakili sigi k'a fɔ i ye duwawu o duwawu fɛnɛ kɛ Alahu subhanahu wa ta'ala y'a bɛɛ lajɛlen jaabi an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ an ka hiji minnu tɛmɛna an ye duwawu minnu kɛ Arafa ani mashayiru fɛn fɛn la ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ minnu fɛnɛ bɛ nalen n'o ye ayiwa an bɛna kura minnu fɛnɛ kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'o fɛnɛ limaniya ala k'o di an ma wa inda multazim allazi bayna al-hajarul aswad wa babul ka'aba ako yɔrɔ barikama dɔ fɛnɛ bɛ yen u b'a fɔ ma ko multazim ale de ye ka bɔ hajarul aswad la n'o ye pierre noire ye sumsumunikɛ yɔrɔ in na ka na alikaba da la yɔrɔ min bɛ kɛnɛ min bɛ u b'a fɔ de ma ko al-multazam o multazam min filɛ nin ye o fɛnɛ ye duwawu kɛ yɔrɔ dɔ ye o fɛnɛ ye masharu dɔ ye alisilamɛw ni mɔgɔ min fɛnɛ sera ka yen sɔrɔ ayiwa k'i jɔ i ka duwawu kɛ ala b'i ka duwawu fɛnɛ ala b'o fɛnɛ minɛ
aslamo hijru ismail o fana mash'aru doye hijru ismail o ye alkaba ni bi ka tawafu ke i b'a fɔ alkaba yɔrɔnin dɔ korilen don ni kogoni ye u b'a fɔ de ma ko hijru ismail ayiwa o fana ye duwawu ta yɔrɔ dɔ ye an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ an bɛ duwawu minnu fɔ ala ka duwawu ninnu ala ka dusukun ɲuman ala k'a di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma b'an badenw an y'a fɔ ye ni émission min filɛ nin ye ni émission in bɛ tɛmɛ ayiwa juma o juma ɲɛgɛ kanɲɛ 15 ni juma jiginna 15 heures a bɛ tɛmɛ 9 TV jabaranin sanfɛ an b'a ɲini alisilamɛw fɛ k'u cɛsiri u ka émission in u k'a lamɛn dɔɔni dɔɔni ni Alahu subhanahu wa ta'ala sɔnna ma u k'u hakili to a la kɛrɛnkɛrɛnnenya na agence Nurul Huda hijiden kɔrɔlen ni kura bɛɛ lajɛlen o bɛɛ lajɛlen k'u hakili to a la ayiwa an ka sigi filanan o bɛna boli fɛn jumɛn kan o de ye wasiyatul imam alimami ka ladili kan asilamu an bɛ wagati min na sisan ayiwa hiji wagati a labɛn wagati bɛ ka surunya dɛ labɛn wagati bɛ ka surunya parce que an bɛ jamana min kɔnɔ papier kow de b'a la an y'a fɔ hijidenw ye n'i bɛ taa Makan f'a k'a sɔrɔ passeport de b'i bolo bon passeport fana t'i sɔrɔ f'a k'a sɔrɔ papier 3 bɛ yen o dafalen don e la o ye wolosɛbɛn ani carte nina ani carte d'identité fo de k'a sɔrɔ papier 3 dafalen don i bolo a sɛbɛnninw bɛɛ ye kelen ye a tɔgɔw bɛɛ ye kelen ye i y'a faamu i t'u ni ɲɔgɔn cɛ a t'u ni ɲɔgɔn cɛ ni i donna u ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn ayiwa i tɛ passeport sɔrɔ donc ladilikan min bɛ an b'a fɔ hijidenw ye maa minnu b'a fɛ ka taa Makan walima n'i b'a fɛ k'i ka maa bila ka taa Makan i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence Nurul Huda la joona hali ni ma se ka wari bɛɛ sara ni seko ye min ye i b'o sara o tuma an b'i ka papiyew vérifier wolosɛbɛn ko ta fan na ani carte d'identité ko ta fan na ani carte nina ko ta fan na agence yɛrɛ b'a jɔ ne nin papiye ninnu ɲinini ye e kɔni ka n'i tɔgɔ sɛbɛn dɔrɔn ni papiye ninnu dafalen b'i bolo fasalam ni papiye yɛrɛ ninnu dafalen t'i bolo agence de b'a ka wuli ka jɔ kɛ sa a bɛ nin papiye ninnu bɛɛ lajɛlen ɲini ka d'i ma k'i ka passeport fana labɛn k'a bila i n'a fɔ alhamdulillah baara yɛrɛ daminɛna mɔgɔ damadɔ yɛrɛ bɛ yen olu ka passeport ko yɛrɛ alhamdulillah o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra ka bila o tuma an bɛ ladilikan min di mɔgɔw ma u kana joona u kana tɔ fiyewu fo wagati gunnen tuma min na k'a sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ labɛn kɛ ka taa Makan n'o kɛra maa fɔlɔfɔlɔ minnu b'a tɔɔrɔ sɔrɔ o y'olu yɛrɛ hijidenw ye u y'olu yɛrɛ hijidenw u kana joona k'u tɔgɔ sɛbɛn joona pour que u bɛ se ka lafiya o hakili fana a bi sigi n'o tɛ kabini sisan an kan ka taa don min na Makan an ni mɔgɔ hakɛ min kan ka taa o bɛɛ lajɛlen jate bɛ ka minɛ an bɛ taa don min na an bɛ segin don min na alhamdulillah an bɛ k'o bɛɛ jate minɛ o tuma mɔgɔw k'u teliya joona ka n'u tɔgɔ sɛbɛn ayiwa agence Nurul Huda la carte Mali la ayiwa an ka présidente fɛ yen n'o ye madame Gite Aja Salimata Jara n'i y'ale sɔrɔ ka ban alhamdulillah o tɛmɛnen kɔfɛ an b'an da don ayiwa tariku fɛnɛ la parce que tariku ye ka se ka kunnafoni di mɔgɔw ma alikaba ayiwa bonya jumɛn b'a kan alikaba si ani diɲɛ da ni bi cɛ alikaba bɛ cogo di o kabako jumɛn de fɛnɛ bɛ alikaba la alakira ye nin bɛɛ lajɛlen walanwalan ayiwa alisilamɛw ye an da sera alikaba yɛrɛ ma an y'a fɔ a ye ko so fɔlɔfɔlɔ min jɔra dugukolo sanfɛ ala batoli kama i y'a faamu o de ye alikaba ye alikaba yɛrɛ fɛnɛ a misiri a seli baraji an bɛna an da don de la bi k'o walawala alisilamɛw ye n'i ye farida kelen seli alikaba misiri la n'o ye masjidul haram ye o bi bɛn misiri tɔw farida 100 de ma a bɛna fɔ ni mɔgɔ min taara Makan sisan seli fana n'i ye seli fana seli Makan misiri alikaba misiri in na o bi bɛn an ka yan misiri ninnu seli fana 100 de ma ɔ seli fana 100 ni mɔgɔ min ko k'i b'o seli asilamɛw o si yɛrɛ tɛ bɛɛ t'o si yɛrɛ sɔrɔ o kan ka bɛn san 70 dɔw yɛrɛ ko san 83 ani kalo damadɔ o kan ka bɛn o de ma ka seli Makan misiri la n'o ye alikaba misiri a farida kelen a bɛna fɔ ni mɔgɔ min ye san 80 san 3 sɔrɔ i bɛ ka seli anw ka misiri ninnu na a farida kelen baraji bɛ ten de o de la Makan ta asilamɛw bɔnɛ t'a la dɛ i bɛ wari min bɔ ka n'i ka wari in jateminɛ dɛ i ka wari in kun ka dɔgɔ ala bɛna baraji min d'i ma
ala bena aywa joro min dima ibina joro min soro wallahi ka wari in kun wado ala donc ama fo mogo ye alkaba farda kelen selli a baraji bi benin dima ni mogo min dara maga kalo kelen nge walma ali ye dogo kun kelen nge walma ye farda duru ni yo soro ko seli alkaba misiri yɛrɛ la 100 sigiyɔrɔma 5 asilama o jate minɛ ban 100 o sigiyɔrɔma 5 o ye farda caman ye dɛ o ye farda caman ye o kuma mɔgɔw k'u labɛn hiji kama surtout denmisɛnninna mɔgɔw an b'a f'u ye ala kelen n'o ka kɛnɛya ani denmisɛnniya di aw minnu ma a k'aw labɛn madama ni balikuyara ka ban a k'aw labɛn ayiwa a ka taa magan a ka taa ka farida bɔ aw yɛrɛ kana an b'a ɲini ala subahanahu wa ta'ala fɛ ala k'o se ala k'o di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma o kuma an bɛna ɲininkali kɛ ayiwa an lamɛnbagaw fana la n'o y'a sɔrɔ émission in na n'u intéresselen don a la yalima ko mɔgɔ min n'a ma balikuya n'o ye denmisɛnnin min cɛmani a si ma san 18 sɔrɔ walima a ma sura sogo walima musomanin min a ma kalolabɔ ye a si ma san 15 sɔrɔ k'o ka hiji a bi bɛn wa walima a ti bɛn o ka hiji bi bɛn wa walima a ti bɛn walima n'a taara Maka ni denmisɛnnin taara hiji Maka yalima k'a ka hiji koɲɛ bɛ cogo di o kuma o ye bi jumadon ɲininkali ye k'a lase lamɛnnikɛlaw ma inshallah ni mɔgɔ min ayiwa n'i ye jaabi sɔrɔ a la i bɛ se k'an jaabi a la an ka whatsapp kan an ka numéro bɛ yen nɔ o ye 00223 76 21 92 91 00223 76 21 92 91 numéro wɛrɛ sɔrɔ i bɛ se k'an wele ayiwa an ka Malitel numéro yɛrɛ la o ye 00223 66 90 34 35 i bɛ se k'an wele o la i bɛ se ka jaabi di o la minnu bɛ ka émission in lamɛn o bɛ se ka nin jaabi di an ma ni ala sɔnna ta ala sɔnna a ma ni yanni juma wɛrɛ cɛ n'an ye kibaruya minnu sɔrɔ o kuma ni jaabi kɛra min ye an b'o lase émission in fana la ala ka an bɛɛ sababa ma alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ hijiden bɛɛ lajɛlen fɔ n'o ye groupe Nurul Huda an b'a hijiden bɛɛ lajɛlen fɔ kɔrɔlen ani kura an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka dugawu kɛ ala ka an bɛɛ lajɛlen fara ɲina hiji jama kan an bɛ dugawu kɛ an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye n'o ye madame Gite Aja Salimata Jara an bɛ dugawu k'a ye cɛsiri min b'a la agence ko in na ani cɛsiri min b'a la hijidenw nɔfɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma Cheikh Umar Gite n'an k'a ma ko Baru be an bɛ dugawu k'a fana ye alhamdulillah ala k'an n'a dɛmɛ ala ka sankɔrɔta d'an ma parce que ale ye baara daminɛ ka ban ale bɛ papier ko passeport ko ninnu ale b'o baaraw la ka ban an b'an ka malimatu fo n'o ye Aja Adam Tarawele madame Silla Fotom Kɔrɔbugu an b'a fana fo k'a barikada al-imam Abubakar Kale fo Sutiba an b'a fana fo k'a barikada al-imam Muhammad Awfu Silla fo Korofina Nord mukaddam ba karamɔgɔ Silla an b'a fana fo Korofina Nord karamɔgɔ Muhammad Diallo Tomkɔrɔbugu an b'a fo ninnu bɛɛ an baarakɛ ɲɔgɔnw de ye ayiwa agence la El Haji Masire Tarawele ale bɛ Guana a bɛ suguba fana la ni mɔgɔ min sera ayiwa Dawuda Sakɔ ka kuru da la i b'a ale yɛrɛ fana ye an balimakɛ an'an terikɛ n'o ye ayiwa Alasani Konate an k'a ma ko papa an b'a fana fo ani madame Konate n'o ye Fatumata Zahara Konate an b'a fana fo ale bɛ baara kɛ ayiwa Énergie TV fana la ni mɔgɔ min sera ale fana ba i bɛ Nurul Huda agence i b'a sɔrɔ mukaddam Usman Tarawele radio Benga ni mɔgɔ min y'ale fana sɔrɔ i bɛ Nurul Huda i b'a agence fana sɔrɔ an ka sufi n'o ye sufi Muhammad Tarawele Bangoni ayiwa plateau la an b'a fana fo ani an ka malimatu Aja Saminɛ Koyita Sanfilla Selikɛnɛ Kulubali Abdul Kader Jakite an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen barikada n'i ye ninnu fɛn fɛn sɔrɔ ayiwa i ye agence Nurul Huda i y'a sɔrɔ an b'an balimamuso fana fo yan nɔ fo yan fo Faransi n'o ye Aja Yeya Fofana ye ani cɛsiri Aja Yeya Fofana ani
aywa mogokulu lado aja ya fofana alhamdulillah agence Nurul Huda muso bado do ani aja base kone amu bela jelen fo ani france ka bela jelen amu bela jelen fo ku bela jelen barkada Sheikh Idris Konate ama fo Malila no fo Nyamakoro atlaka fo fene fo Côte d'Ivoire Sahel Aji ni mogo jora Nurul Huda agence la ne Sheikh Idris Konate ni ale fene soro alhamdulillah ibe agence Nurul Huda iba ale fene soro alsalamo kuma me do ke alhamdulillah fawqa kullu zi ilmin alimin adamadi mana don chugo iba soro ikramo beno o ma aradna ila khairan ngala inite fuyi funakira here mo so mo be se ga hiji kunye o se ga famya chuga mina labbaik allahumma labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ستار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لك أجمعين لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك